Wajibate ne bɛ keleku bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don Wajibate dugutaala ka doni n'a giriyana cogo o cogo an n'u fo o sɔri yɔrɔ bɛ sɔrɔ minɛnw na hali Wajibate sɛbɛnnikɛba a t'a de ko Ba Moyiza o don Ba Moyiza ko a ko i k'a dɔn mun bɔnɛ binna Imam Muhamadu Diko kan Wajibate ka kɛ sanayɛlɛ ye ka laban ka kɛ kabayegere ye ni ka se ka taa bi tɛ bugɛ Wajibate i k'a dɔn jamana in cɛ o cɛ min cogo dɔn i k'a dɔn i bɛ laban ni laban jogo in na Ala m'an kisira a ko waati tɛmɛna jamana in kɔnɔ waritigi faama politiki ma bɛɛ lajɛlen bɛ girin Imam Muhamadu Diko Imam Muhamadu Diko Wajibate k'a dɔn kalo 6 maa kun di jamana kɔnɔ bilen n'a kelen dɛ kalo 6 bɛɛ lajɛlen bɛ t'i kungo fɔ a ye kalo 6 bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ ta k'a sɛgɛrɛ nka a bilama kɛ mɛ awa ɲigun dɔnfɛn ye ni k'a kɛ siran dɔnfɛn ye Wajibate i k'a dɔn a ti maa yɛrɛ y'i ɲɛna bilen janko ni ka maa ka t'i ka kuma fɔ a ye sɛbɛnnikɛla ko Wajibate a ko i k'a dɔn nin kun di bali maa na maa o maa n'i bɛ kodɔn jamana in kɔnɔ n'i ye kɔlɔsilikɛla ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a mɛn o mɛn a bɛ taa laban nin na san 2020 a kɔni kɛra ngana ye sabula Ibrim Boubacar Keïta jamanadenw jɛra ka min sigi k'a kɛ jamana masakɛ ye a y'i kɔ a dɔn a la fo ka taa dafiri fo ka fanga fosi ka bɔ a bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko nka n'i ye ko tɔ k'o lajɛ a kelen dɛ hali n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ dibi la n'u ye dɛmɛba kɛ Wajibate u ka kuma ni mankan a n'u ye kulekan min bɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma o y'a sɔrɔ hadamaden ni tɔɔrɔlen bɛ maanifin kamana gwana jamana sigicogo ani jamana maracogo la nganamu suyɔni bingani bɔsindigi de tun bɛ jamana kɔnɔ Wajibate ni maa min kɛra cɛ ye k'i y'o kuma ta k'a yanga kɛnɛ kan i k'a dɔn ayiwa i ma minɛ i ma fa Wajibate mɔɔ b'i kɛ cɛ ye awa jama bɛ tugu i kɔ Imam Muhamadu Diko a ka cɛya n'a ka jamatigiya a sɔrɔ cogo filɛ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ labanna ni ka jɛkulu sigi min b'a kɛrɛda fɛ politiki maa b'o la i k'a dɔn maa wɛrɛ gansan b'o la jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen tugula kɔ Wajibate o jɛkulu u k'o de ma ko ayiwa M5 RFP u nana mankan wuli nin bɛɛ lajɛlen kɛra san 2020 Wajibate mankan in kɔni kɛra a tɛ kɔtigɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jamana wɛrɛ maaw min ye diɲɛ faamabaw ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ Muhamadu Diko sɛgɛrɛ cɛw sabali sa ko in bila tan i k'a dɔn ayiwa n'i m'a bila tan jamana a laban bɛ keleku bɛɛ lajɛlen kɔni y'a sɛgɛrɛ ni ka kunnafoni di kɛ Wajibate k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ a dabɔra min kama ko in dara wolo la sabula min ye fanga dafiri ye o laban nana kɛ Wajibate fanga dafirilen maa caman kun ɲɛna ɲɔgɔn cɛ min filɛ nin ye min ye Imam Muhamadu Diko ye an k'an ka wakilu kɛ nin ye sabula yɛlɛmaba min n'an b'o ɲini jamana kɔnɔ jamana ɲɛtaa kura min n'an b'o ɲini a yelen n'a dalu bɛ sɔrɔ nin jɛ in bolo Wajibate nka a kɛra n'a fɔ ayiwa i k'a dɔn maa min ɲɛɲinina Wajibate k'a dɔn fanga dafiri Imam Diko a fiɲɛ sina ka bɔ ten bukɛ ka sin ka t'i da kɛrɛda fɛ o ma juguya koyi Wajibate i k'a dɔn ani minnu fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ M5 RFP olu caman laban nana u yɔrɔ la ka t'u da kɛrɛda fɛ olu ko k'a olu janfara Imam Diko u tun bɛ kɛlɛ min na i k'a dɔn a kuma yɛrɛ damata kɛlɛ la Wajibate min b'o sɛbɛntiya min ye CNT o nana sigi yan'o fana sigili cɛ Wajibate Imam Diko a ka hakilinaw nana dɔɔni fanga yɛrɛ de nege b'ale yɛrɛ la a yɛrɛ de bɛ fanga ɲini fanga ka d'a ye Wajibate sabula min ni min bɛ fɔ ani min yera i k'a dɔn sɔrɔdasiw kɛlen ka fanga bɔsi olu nana ɲɛmaa sigi o ɲɛmaa sigi i k'a dɔn a yer'o fana sigili la Wajibate kabini o kɔni kɛra hadamaden ni kɔni fɛngɛyara maanifin ja nana gɛlɛya Imam Diko o sutu k'o dugu ti jɛ n'i ma kuma jugu walima kuma kolo dɔ mɛn a nɔfɛ Wajibate k'a dɔn a gɛlɛyara min ye jɛɲɛmaw ye taamaɲɔw n'u kɛlɛla bɛɛ gundo bɛ da kɛnɛ kan Wajibate don o don i na kuma kura mɛn a ye nin fɔ n ye ale de ye nin kɛ tan ale de ye nin bɔ tan Wajibate k'a dɔn nin kuma minnu kɔni b'a nɔfɛ bi Wajibate k'a dɔn kuma duman tɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye nin ko n ye politiki a baara ni foyi tɛ kelen ye i mana kɛ diɲɛ maa o maa ye n'i donna politiki baara la Wajibate min man di ye don dɔ la o na f'i ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi démocratie i k'a dɔn a tɛ taa nin kɔ Wajibate n'i nana démocratie kɛnɛ kan a k'i k'a dɔn démocratie baara i b'o de kɛ wa démocratie kuma de bɛ f'i ye sɛbɛnnikɛla ko nka Imam Muhamadu Diko a jalakibaw a ka ca sabula ale jugu cayara fo k'a fɔ k'a to ten a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kamalen dɔ b'a nɔfɛ u k'a ma ko Kawujimu jugaramɛ kɛ Kawujimu yɛrɛ tɛ foyi kɛ abada min kɔni b'a to Imam Diko a bɛ to a duman sɔrɔ sabula a ka farin kumaw na a bɛ kuma porokotolenw fɔ a bɛ kuma jɛngɛnenw fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra mangoya ye ni ka taa da Imam Muhamadu Diko kan sɛbɛnnikɛla ko
a jɛɲangɔrɔ minnu fana bɛ yen Bɔjabate ni a ka ko ma kɛ olu ka hakilila ye olu fana b'a to a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ wa min y'a ka gɛlɛya ye a ye minnu sɔrɔ i n'a fɔ premier ministre kɔrɔ min ye Sumale Bube Mayiga ye o kɔni t'a to yen fo ka diɲɛ wuli a k'i k'a dɔn min ye Bubu Sise a yɛrɛ kun ko k'o y'a den ye n'a labanna k'o fana gɛn ka bɔ premier ministre ya la ni ninnu jin kelen tɛ minnu b'a to yen sɛbɛnnikɛla ko Imam Mamadu ko jugu cayara a ko nka an bɛ donni min na ko bi dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la sɛbɛnnikɛla ko awɔ ko gɛlɛyara ka se danga min na a fanga bonyana nin bɛɛ lajɛlen jamakulu ka k'i nɔfɛ i n'u si tɛ ɲɔgɔn ganfɔ Bɔjabate i ka don i ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri ni Ala ma far'i kan a bɛ kɛ fo gansan ye a ko an bɛ donni min na ko bi Bɔjabate k'a dɔn Imam Diko maa jɛlen fana tɛ o fana ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ye kɛwale dɔw kɛ maanifin tɛ k'i sigi k'i miiri maa kelen bɛ se ka nin kɛ cogo min san kelen kɔnɔ jamana kelen kɔnɔ maa kelenw cɛ la min bina fanga na Ibrahim Boubacar Keita foyi tɛ bonyana foyi tɛ makamana i bɛ ka ma min kɛ Mahamudu Diko ye o fana ka fɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Haut Conseil islamique ale de kun y'o ɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ ka laban k'a ta ni k'a kɛ ciden ye i k'a dɔn Bamanju ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bonyaba ni makama kun b'a kan sabula bureau yɛrɛ kun b'a bolo primature la a bɛ don ka bɔ cogo min ka d'a ye Bɔjabate maa min mana nin sɔrɔ maa min mana o k'i ye i ka laban ka gɛlɛn kɛ daw la tilegan fɛ k'o janfa sɛbɛnnikɛla ko jogo b'i fana a ko an bɛ donni min na ko bi min kɔni ye sɔrɔdasukulu denmisɛn minnu ye fanga ta n'o ye CNSP Bɔjabate k'a dɔn olu b'o ka baara kɛcogo dɔn sabula olu ma kɛlɛ olu ma bila u n'u ma kɛ teri ye Bɔjabate nka min kɔni jɛlen don bi Imam Mahamudu Diko i k'a dɔn a kɛra kɛrɛfɛmaa ye a tora a kelen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min k'alo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ne bɛ tigɛ don soir de Bamako wula fasiriba n'o ye Laya Jara Laya Jara a ko coordination de Segu n'o ye semasi ye ale ka bolofara bɛ Segu karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ye mandi be a ko min ye Imam Mahamudu Diko ale ka tɔn don a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tuma farafarali kɔni o fana daminɛna semasi kɔnɔna la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di o suma k'o dugumajɛ min ye tɔn min bɛ yen ni fanga belebele tun b'a la karamɔgɔ dɔ bɛ tuma maaw de bɛ k'u yɔlɔ dɔɔnin ni ka bɔ tɔn na a ko min kɔni tiɲɛ kɔni o bɛ ka bange dɔɔnin fasiriba ko min ye Kawujimu i n'a fɔ i bɔra ka tɔgɔ fɔ ale de ye semasi ale coordinateur général ba ye n'ale y'a bila yɔrɔ min na a bɛ yen nka karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ale ni maa min da bɛ filɛ na ne ka fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye tɔn in tigi yɛrɛ n'o ye Imam Mahamudu Diko fasiriba ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye Imam Mahamudu Diko ye a kelen kɔ ka tɔn in sigi jamakulu kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka na u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛfɔla don ka n'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'a dɛmɛ a ka hakilina la k'a yira k'a fɔ k'a bɛ kɛlɛ mun na ko Mali ko kɛlɛ don min ye dɛsɛbaatɔw ka hakilina minnu bɛ ni jamana marabaaw dɛsɛ bɛ k'o kɛ fantanw ka hakɛya minnu bɛ n'o buru jalen bɛ jamana sɔrɔsiw bɛ ka fa diɲɛ ma don o don fɛn tɛ ka bɔ o la Mahamudu Diko a y'i da don tiɲɛ na ni k'o bɛnɛgɛmɔ fasiriba ko o de kɔni kɛra ka mandiya ko yɛrɛ daminɛ ye sa min kɔni ye donko dɔ ye tiɲɛ jalan bɛ fɔ jamana marabaaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maaw kɔni nana ye k'a fɔ nin ye tiɲɛ jalafɔla min ye an ka tugu nin kɔ sini bɛ nin ye an ka jamana kɔnɔna la fasiriba ko min ye Imam Mahamudu Diko ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ a ye jamakulu sɔrɔ baara kɔni a bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka kɛ ten nka karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko sigi maa mɛn togo sɔngolo na dɔn fasiriba ko a ko jamakulu mun tugura Imam Mahamudu Diko ko kunun o jamakulu kelen kɔni ye tiɲɛ dɔ ye bi u bɛɛ lajɛlen bɛ k'u yɔlɔ dɔɔnin ni ka bɔ a nɔfɛ a ko tɔn in laban a tɔ bɛ t'u maa fila ye koyi a n'a burankɛ n'o ye Kawujimu ye a ko Kawujimu yɛrɛ bɛ ka nɛnfila kuma min fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'u ye kojuguba de ye politiki baara la a ko n'i y'a lajɛ a b'a fɔ cu a b'a fɔ ca fasiriba ko ani wɛsɛ awɔ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ o de ye jogolojo ye fasiriba ko n'o ye Laya Jara ye a ko ni min ye Kawujimu ka kumaw lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko janfanci kɛnɛ ka da don a b'i layɛlɛ yiri sanfɛ ni ka ju tigɛ nin ye o ye maa min ka baara ye maa bɛ danaya ta ka don kan wa o ye maa min ka baara ye maa b'i jigi sɛmɛ o la wa a ko maaw bɛ ka tiɲɛ min ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maa caman kɔni yɔlɔni ka bɔ yen Imam Umaru Jara ale taara min ye Amadu Duga ale fana taara karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye Segukaw fɛ yen olu fana ka coordinateur olu ka ɲɛmaba o fana taara a ko n'i y'a lajɛ o tɛ mancini ye Segu kɔnɔna la araba tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 30 karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye Sheikh Masuru Ayidara ale tɔgɔ m'a fɔ Segu kaba jamatigi don diinɛ baarakɛla don o conseil islamique du Mali ale ka représentant don karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ jamakulu min tun b'o ko k'a ka ca fo ka dama tɛmɛ kulu fana ye tiɲɛ dɔ ye bi kulu taara fasiriba ko a ko min ye Kawujimu ye a bɛ ka semasi k'a mara i b'a fɔ ko kɔrɔbɔrɔ butigini wa min ye semasi a bɛ k'a mara i b'a fɔ kunu Bamakɔ jɔfiyaba kɔnɔ a tun bɛ ka pɛrɛgali fɛlɛ cogo min na i hakili sigi ni kuma ye
jona fi ko kawjim be pergal fili pergal fili la koro ne ka sɛbɛnni tɛ dɛ la jara de min sɛbɛn k'a bɛ ka semence mara i b'a fɔ kunun a tun bɛ ka tɛrɛkali feere cogo min na suguba kɔnɔ janw tora a la dɛrɛ jokɔrɔmɛ tɛrɛkali feerela don popeline feerela don karamɔgɔ i bɛ nin dɔn laya ka kuma don laya ka kuma tɛ haramu t'a dɔn i bɛ nin bɛɛ kalamu ne tɛ kawjim dɔn walahi t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ suguba kɔnɔ Bamakɔ yan karamɔgɔ i bɛ nin bɛɛ dɔn Fasiriba ko laya jara ko a ko min ye kawjim ye a bɛ jagoya fanga de kɔni cugu maaw kunna min ye politiki baara ale ni diinɛ baara karamɔgɔ Dabatungara a b'a bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na a ko min ye jamanadenw ye a ko siga kɔni tɛ min na tiɲɛ kɔni dɔnna bi a ko ni Ala ma kunnaja karamɔgɔ Dabatungara min ye semasi an ka faso Mali kɔnɔna la n'o ye Imam Mamu Diko ka tɔn ye k'a tɔ bɛna to maa 2 ye k'alo waati tɔ man jan bilen a ɲɛmaaba a n'a ka coordinateur u maa 2 ko bɛɛ tatɔla don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don